Bi alamsa avril kalo kile nani samba flani mugan nani ya TV fleba jama malikono ani malikoka au bisimila anga bidon kibaru kono. Ama bidon kibaru damineni jamana kono kibariyaw ye kunu araba avril kalo kile saba samba flani mugan nani kai jago kelaw ka ɲɔgɔnye soba kono ɲɔgɔnye do kɛra ARMDS ni ONIFAM fɛ walasa ka se ka kunnafoniya sɔrɔ muso minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye baara la u ka degun foroba sugu sɔrɔli la nin kɛnɛ ɲɛmaya talen kundo kadi kai marabolo ɲɛma Colonel Major Musa Sumare ma. Alisa Amtoni jamana kono kibariyaw ye taratado avril kalo kile fila samba flani mugan nani kunnafoniya sɔrɔlen kɔfɛ Mali finitigi tabaw ka pankuru do ye gosili kɛ banbaciw dagayɔrɔ la Douanza mara la ni gosili nunu kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ banbacikɛla caman kan ani u bolofɛn caman. Alisa Amtoni jamana kono kibariyaw ye Mali ministri min ka baara bɛnnen do musakako ɲɛnabɔli ma a y'a yira a ka kunnafonidi sɛbɛn do kɔnɔ mun bila la kunu araba avril kalo kile saba samba flani mugan nani bolimafɛnw ka sariya sɛbɛn min bɛ wele viɲɛti ale tali wagatiw la kurakurayara ka bɔ marisi kalo kile 31 na ka taa bila avril kalo kile 30 la samba flani mugan nani. Amanga bidon kibaru kuncɛ Afrique du Sud Assemblée nationale ɲɛma bisigiyalen kɔ ni yuruku ye a ye baara bila Noziwiv Mapisa Nkakula ye baara bila kɛ ka kɛ ni arabadon avril kalo kile saba samba flani mugan nani ka da ka ale nɔ minɛnen tun do ni yuruku wale dɔ ye. Ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.